DMS-TV chena muso hauni che auni yatuma hao bismillah ko ka kibaru kena ukan foli anita nuwan kanu wakana lemme bago bela jele malikona ani malikoga biye sibiri novembre kalo kile folo samba filani muga anturu hao ko ka kibaru no wakati seli. Donald Trump ni ale États-Unis jamana nyamai hale ayira ka fo kuma nyoya temena hale ni shini jamana nyama fe no to gore ko Jinping ku kuma nyoya temena gele mi me Ukraine jamana konna na me wakati mna ina fo ko bi kare bolo ko shini yere kon mesega joro bayere ta wala sa kele mi me Ukraine ale ni Russie nyoya cheniga o kele ban ko jenyoya mi be peke ni o shin fa bay ale ni Moscow no Russie fa bay ko o besega ke sababu yika kele yere kon bakada ko be mi me Russie jamana nyama hale ni shini jamana nyama che ko be siga ke sababu yeka negotiation ke uga kelen ko la wal ma yere ka benga sebe do yere ko nombla ula ko jenyo ya bayere be du sale ni shinwa uga jamana nyogo che ko nga fana ka ba nyini ka jamana de nga jado ira jensele ke nanina ko kabini yurisini kiran nga kele damne wakati ko Donald Trump ya nyinga ni kelen banga akoni masega nyere soro ula wafana Donald Trump dalimbala ka fo ko shinwa jamana yere kon mesega joro nyumanta okoina kada aga jenyoya aleni Russi nyoganche koni ata kala jego kuma nyoya fefete mena wala saga ben sabati Russi ni Ukraine nyoganche ko benata ko kele yere tore be ga juguya ka tafe États-Unis alena jenyodo koni oluya yira ka fo ko olu be ga Ukraine ne deme ko sobe ngami yere Russi ale yira ka fo ko ale be fe ka ga fintikla ka wala nyini ne sabati ko shin sen doni diplomatique baraw yere la ko bayira ka fo ko bede dama bena kenye ko ma shide tena bla mo shide sanfe Donald Trump bolo ko ni shin sen dona Russi ale ni Ukraine nga kelen nyogoche ko be sega ke sababu ka kele yere kon ban jamana filan nyogoche ko nga kame wakati mina ina fo ko sisa ko lairu kan ale ni kuma drone do ko kon ta yira ka fo ko jabi jondo re soro lan ko ina Nigeria alibiga chama mbade fara kungo kono sogo faratilo o fereli keleliga ga jamana konnana kungo kono sogo faratilo doni Nigeria jamana konnana o kera sababu ni Nigeria ale konimega chama mbade fara o keleligu kan Nigeria jamana sina sariya kura do sigi octobre kalo kile muga anshegi temene samba flani muga anduru ko sare mena bulima minu be doni kungo kono sogo faratilo o ga jamana konnana ko nyangili bayre de beta ni nganyesi oluma ko maminu jalakino lo ka foku be ga kungo kono sogo do fere ina fo samau Mali haleni kungo kono sogo fen chama wera koni kominu mego olu fere ka soro sharia yere ma yamaria ko maminu jalagilo no ka fo kube ka kungo kono sogo do fere samau Mali fukata se kungo kono sogo faratile chama yere kon ma ka soro yamaria yere maduma ko sharia kura do sigira olu kama ko sharia yere kon nana ko o manu nu mesega santa ka so fukata se amandi usaralila no be sega tafo ba shegi an keme fla dollar war yere la ko ni sharia sigi kuneka kungo kono sogo la kana len fana ka dankari majugu minu kelenu ka kungo kono sogo ku ga fere fenye ka dankari oluga jegulu fana la ko samba fla anta an woro ni samba fla anta an kono toche ko ni majugu nunu ye kungo kono sogo do nu be wele ko Ivoire ku oton bisaba de blaga taka jamana ko kan ale ni jien kungo sogo wera no be wele ko pangali o fana blaga taka jien jamana wera wula wa o sariya me dansi fana o ga sigi dawo no goli ale ni kungo kono sogo faratilo ndunuma ka be ke sababu fana kan ni jegulu jugu nunu yere blaga ta jien jamana wera wula wala sa traité international ma o ga critique ko yere ke ni ko ina chakeda minu sigile no kungo kono na la kana no la oli ni wale kosobe kadaka kabina ke sababu ka ni majugu nunu yere kon dogo ya kosobe Afrique de l'Ouest fanfela ula Russia ira ka fu kalbena ingénieur classe do le Burkina Faso jamana ka nyan yina sayenga ba Russia kuranko ministre ka danka ni otogode ko Roman Mashavin ale la selike projet do ka mimina ke halate me kosobe wala saka Burkina Faso ingénieur dege technologie ale ni énergie ko barawla ko programme kera école des mines de Saint Petersburg de feni o université bay ni ale re kon la kodoleno ni aga ingénieur kala ni de fe ko wala ni kuneka kalankere ne sigi Burkina Faso jamana konnana wala sa uga shifina ka ombesega jien fere kuraw dege yoro minuna kuranko joliu mekaniku fukata se minu mege ga dugu jugoro fen yere konbo Roman Marshavin ya ira ka fo koni projet kuneka
Afrique génération kuraw yɛrɛ kɔni labɛn cogo min na u bɛ se ka baara kɛ usines la ale ni projet minnu ɲɛsilen don kuranko baaraw ma ko nafaba de bɛ nin projet na Burkina Faso jamana kɔnɔna na ka d'a kan ko Burkina Faso ye jamana ye nafolomafɛn caman bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sanu fo ka taa se nafolomafɛn caman wɛrɛw fana ma ko nka ko maa minnu bɛ o nafolomafɛn ninnu baara kɛ ko kɔni tɛ Burkina Faso jamana bolo kosɛbɛ ko hali n'i y'a ta k'a lajɛ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko sisan ko Burkina Faso jamana ka dugu jukɔrɔfɛnw ale ni a ka kuranko ko kɔni baaraw bɛ ka kɛ jamana wɛrɛ ka maaw de fɛ ko nin wale yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye walasa Burkina Faso yɛrɛ k'a ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni kalan énergie ale ni miniw baaraw la walasa k'a ka nafolomafɛnw baaraw yɛrɛma hɔrɔnya ta yɛrɛ ma ko nin fana ye cogoya dɔ de walasa k'a ni Irisi ka jɛɲɔgɔnyaw sinsin Irisi min yɛrɛ kɔni kelen don k'a ka jɛɲɔgɔnyaw ta ni k'a ɲɛsin Afrique jamanaw ma kosɛbɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Burkina Faso ka kuranko minisiri ka danganya yɛrɛ k'a fɔ ko nin wale yɛrɛ kɔni tɛna da Burkina Faso jamana dɔrɔn ma ko nka k'a bɛna kɛ jamana wɛrɛw fana la i n'a fɔ Mali Niger fo ka taa se Tchad yɛrɛ ma k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka garisɛgɛ ni programme suguya in yɛrɛ ma Rusi jamana y'a jira k'a fɔ ko ni projet yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye walasa Rusi k'a ka dɔnniyaw tilan jamana wɛrɛw kɔnɔna na ani ka Afrique ingénieurs yɛrɛ dege ni a ka fɛɛrɛw ye Burkina Faso ale ka fanfɛ ale y'a jira k'a fɔ ko ni kalan yɛrɛ kɔni ye kalan ɲumanba de ko ka d'a la k'a bɛna kɛ sababu ye ka Burkina Faso sifinnaka caman yɛrɛ de dɛmɛ ka ingénierie kalanw dɔn minnu ka teli ka kɛ kokan jamanaw de la wa fana k'a wari fana ka ca Faransi ale ni Europe jamana caman an y'a ye k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnya dɔ bɛ olu ni Israel jamana ni ɲɔgɔn cɛ o jɛɲɔgɔnya ninnu bɛ taa u ka finitigilakaw ale ni diplomasi hukumu de la o ko hukumu de la yirala k'a fɔ ko Faransi ale ni Europe jamana caman olu ye finitigilakaw ale ni diplomasi jɛɲɔgɔnyaw kɛ u ni Israel jamana ni ɲɔgɔn cɛ o b'a yira k'a fɔ ko Faransi bɛ se ka kɛlɛkɛminɛnw ale ni marifaw feere Israel jamana ma ko kuma dɔw yɛrɛ la k'u bɛ se ka yɛlɛma kɛ formation ko hukumu kɔnɔna na n'u ka finitigilakaw ye ko kuma dɔw la k'u ka finitigilakaw yɛrɛ bɛ se ka ɲɔgɔn falen n'u bɛ formation wagati la Gaza ka ni kɛlɛ yɛrɛ de kosɔn Faransi citoyen caman y'a jira k'a fɔ ko ni jɛɲɔgɔnya min bɛ Faransi ale ni Israel ni ɲɔgɔn cɛ ko olu kɔni tɛ sɔn o ma ka d'a kan k'a bɛ ka kɛ sababu ye ko marifa ninnu bɛ se ka labaara walasa ka Israel civiliw yɛrɛ de kɔni faga o ko hukumu de la Faransi jamana ka jɛkulu dɔ i n'a fɔ hadamadenw ka lafasalikɛ tɔn Amnesty International France ale ni Palestine dɛmɛ jɛkulu dɔw ma olu ye welewelema kɛ ni k'a bila ka taga Faransi jamana ɲɛmaa fan fɛ ni o ye Emmanuel Macron ye o y'a jira k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnya min bɛ Faransi ale ni Israel ni ɲɔgɔn cɛ u ka finitigilakaw ka jɛɲɔgɔnya k'u k'o baaraw bɛɛ lajɛlen jɔ teliya la ko Faransi ka kɛlɛkɛminɛnw minnu bɛ bila ka taga Israel jamana kɔnɔna na ko Faransi ka o bɛɛ lajɛlen fana jɔ ka d'a kan k'a bɛ ka kɛ sababu ye ka Gaza jamana kɔnɔden caman de bɔnɛ u ni na wa min fana ye hadamadenw ka lafasalikɛtɔ ye diɲɛ lamini bɛɛ lajɛlen na olu y'a jira k'a fɔ ko ka kɛlɛkɛminɛnw dɔw bila ka taga jamana dɔw kɔnɔna na jamana min yɛrɛ kɔni jalakelen don kɛlɛ juguya yɛrɛ la ko k'o bɛɛ lajɛlen dabila u ka kɛlɛcɛw bɛ Israel gouvernement jalaki ka d'a kan k'a bɛ ka politikiw yɛrɛ de kɛ ka Gaza tiɲɛ ka d'a kan k'a bɛ ka politiki kɛ ka tiɲɛni kɛ cogo labɛnnen na Gaza jamanadenw kama k'u bɛ ka mugujugu fili ka taga zone dɔw la ni civiliw de bɛ sigi o yɔrɔw la wa fana k'u kɛlen don ka courant jiw ale ni dɛmɛ minnu bɛ don ka taa Gaza jamana kɔnɔdenw ma ni ka o bɛɛ lajɛlen tigɛ ko muso caman ale ni denmisɛnnin caman yɛrɛ fana saya bɔra olu de la ale ni ka siraw fana datugu walasa Gaza jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka na se ka boli ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na cogo min na k'u ka nin wale jugu yɛrɛ kɔni b'a jira k'a fɔ k'u bɛ ka laɲini de ka Gaza jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen halaki diɲɛ sariyaw kɔnɔna na yirala k'a fɔ ko jamana dɔ tɛ se ka marifaw feere jamana wɛrɛ ma n'a yirala k'a fɔ ko jamana in bɛna o marifa ninnu kɛ ka kɛlɛ jugu walima ka hadamadenw yɛrɛ de kɔni bɔnɛ u ni na nka min yɛrɛ ye Faransi ye a yirala k'a fɔ k'ale bɛ ka o sariya ninnu sɔsɔ ka d'a kan o bɛɛ n'a ta Gaza jamana kɔnɔdenw bɛ ka sa cogo min na Faransi yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer ani Israel ka jɛɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni fɛ ni min yɛrɛ ye ka continuer ka ni Israel ka finitigilakaw ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni tɔ sinsin u y'a jira k'a fɔ ko Faransi kɔni tɛ sira tilennen na ka d'a kan ko nin b'a jira k'a fɔ ko Faransi ale bɛ ka dɛmɛ côté dɔ de fɛ ko Faransi man ka o kɛ fewu ko a kan ka cogo sugu bɛɛ lajɛlen de kɛ walasa kɛlɛ min bɛ Hamas ale ni Gaza ni ɲɔgɔn cɛ o kɛlɛ ninnu bɛ se ka ban cogo min na ale ni fana k'u ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn sabati ka tɛmɛ kɛlɛ yɛrɛ kɔni kan wa u y'a jira k'a fɔ tuguni ko Faransi ko wagati bɛɛ lajɛlen na k'ale b'a yɛrɛ jira k'a fɔ k'ale jamana min yɛrɛ kɔni jantolen bɛ hadamadenw ka hakɛw yɛrɛ la ko a kan ka o ja in fana de jira a ka jamana ko kan kow fana la k'olu ka nin ko in bɛɛ lajɛlen lɛdin de ye walasa Faransi ale ka diɲɛ sariyaw bonya ani ka bɛn yɛrɛ kɔni sabati jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko sani a ka taa dɛmɛ jamana dɔw fɛ min jamana min yɛrɛ kɔni jalakelen don wale jugu kɛ dɔrɔn na
kabe kalo chama bo FSR maoye dugu bela jele na mini no kira sababu ye dugu civil chama tolembe dugu konna na kasoro ji dumini hali fura yere kon tubolo ko wa ku ga mugo jugu fili yere kon be ka sababu ka docteur so civilu sigiyoro fukata se kande refugee yere kon maninga olu bela jele nche o ko hukumne la Sudan ambassade min sigileme Iran jamana konna na hale wulwulu madanke ni ga nyasi diyan yere konma aya yira ka fa ko kasara ba mi be ga ke El Fashar dugu konna na ko bayre de ko mi ma de ka ku ga jamana konna na few ko El Fashar population mawi toro mi yere kon mu ko toro jugu bayre de ko wa ko yere te ben ko chugo sirila ay wele bla ga ta diyan jamana ma ina fo oni Afrique tomba fukata se fanga babe jamana minu yere la ale ni chakeda baw bela jelema ku ga fere latige telia la chogumna ni kunu flan nunu yere be se ga kele dabla El Fashar dugu konna na kadaka ko abiga ke bone bade ni dugu ina ko ale boraka ni wolwele madenke kadaka ko El Fashar dugu sigi baw yere ku te ga se ga deme fo de soro ka bo jamana were la wa fana ku ga kenaso yere koni ko lu fale no ko sobe wa ku chene no ko demba chama yere be nyini ga saka sababu ge kongo fana yi ko dugu me se ga ke mo faga yoro kurai ina fo dafur kume chugo mina samba fla ani saba wakati uwefe ko fanga babe jamana minuna kulu yere ko nga nyangili gelema yere de dani kulu fla nunu ga chugo mina ubesika kalenda bla ale ni ga deme do bla ga taka suda jamana konna na chugo mina wa jamana kono ndo yere besika dumini hale ni furaw yere kono soro ku yere furake ame wakati mina ina fo ko bi jenje kulu chama yere ko ni kelen yere farian fo ko sobe hana jugu ya fo nga ukon masega fere jonjo yere soro ni kelena Farafinato aleni Ameriki uli aleni ka bien yere kon sabati wala sa kelen be se ka dabla jogo bina ko nga ko kelen yere kon tore be ka jugu ya ka taga fe chageda belebele dobe inafo Médecins Sans Frontières aleni kura uruji olu ya ira ka fo kaga gele kosobe ka fo kibe deme don sura sigiba mawe ka daga ku ka yoro kon lamini lene lu kosobe kon debe maketeli ala ka nyesi El Fashar sigiba maw makabe na ke sababu ko El Fashar bina ke duguye maw bina nyina dugu min ko inafo dugu do fana kera chogo mina ka sababu ke kele wakati temena ula nine be dansi nga bi ko ka kibaru ya ula haman karum bagana lame bago bela jele fo malikono ani maliko ka aw kambe anyona werema